ni waati na an bɛ se ka maaw hakili la jigin fana fala ye nka cɛkɔrɔba nogojugu o kɔ ti dibi dɛ nataba fana ni sugulamini telefɔni portable minnu b'an bolo fala ye an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla min na su ni tile n'an tɛ ka se ka hali baara k'an yɛrɛ ye ɲɛgɛn kɔnɔnaw la n'a bɛ don yen misiri kɔnɔnaw la n'a bɛ taa yen an mana ɲinɛ cogo cogo an b'a digi digi an bɛ taa gɛrɛnw na an bɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ fala ye an k'a ɲini k'a dɔn minɛn min b'an bolo mun don an bɛ ka mun k'a kan a bɛna wolo mun na a bɛna na se ni mun ye kɔlɔlɔ jumɛn b'a la an ka olu ɲini k'u dɔn an k'an ka denmisɛnw kalan an k'an ka denmisɛnw bilasira bi diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn fala ye fila don ɲuman ani juguman n'i y'a jateminɛ bi an ka jamana kɔnɔ fala ye denmisɛnninw kɛlen don k'u firi bɔlɔlɔ kan caman ye cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye u b'u dahirimɛ sɔrɔ u b'u ka baaraw k'a kan ɲɔgɔlɔnbɔlaw b'o la dɔnkilidalaw b'o la kunnafonidilaw b'o la maa wɛrɛw b'o la bi minnu kɛlen don ka bɔlɔlɔsira matarafa k'a kɛ baarakɛla ye u ta ti ko wɛrɛ ye jɛbɔ ngolo kan k'u yɛrɛ garisɛgɛ ɲini fala ye n y'a f'i ɲɛna cogo min nataba ni sugulamini journal le soft n'o ye Isaka Tamura ka journal ye san yɛlɛma in na a bɔko laban na a bɔra ni dossier belebele dɔ ye fala ye a tɔgɔ ye ko LGN ye mun fɛn ye a kun bɛ mun kɛ Bamakɔ yan a kɔlɔlɔ nana wolo mun na bi fala ye min ye Isaka Tamura ye n'o ye le soft ye ale y'a fasiri an n'a ta kunnala fɛ nin tile laban in na Bamakɔ yan fala ye maa caman futinenen don maa caman dusuma kasilen don k'a sababuya kɛ mun ye u gosira maa fɛ maa min n'a fɔ ma ko LGN sabula olu yɛrɛ kun ye mun kɛ u ye nin ko in ye n'o ye application in ye u y'a ye bɔlɔlɔ kan maaw y'a fɔ ɲɔgɔn ye a sigicogo ye mun ye a n'a donkan kun ye mun ye fala ye ni ne donna sisan ne bɛ e tɔgɔ di e bɛ don ni ne tɔgɔ ye wa n'an donna ka ban anw fana bɛ maa wɛrɛw ɲini olu bɛ se ka don cogo min LGN filɛ nin ye sa kabini ntɛnɛnjan tɛmɛnen ka maa dusukasibaatɔ caya koyi sefa wari miliyari 50 ɲɔgɔnna u y'o dilan ka taa n'o ye kulayi fala ye ko kɛra cogo di journal le soft ka fɔ la ko min ye ko in ye a sigitɔ sen kan n'i taara bɔlɔlɔsira kan maaw bɛ u ka application sɔri yɔrɔ min n'o ye play store ni app store ye a tɛ nin fila si kɔnɔ wa n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲini i t'a a ye maa min m'a don o b'i den k'a fɔ a limana ye k'o ka don min ye olu yɛrɛ ye LGN bugunatigɛ ye u b'a ci ma min ye maaninfin fɔlɔ minnu donna sa layidu taara olu ye fala ye n'i sera ka don bɔlɔlɔ sira fɛ i b'i limanaw fana wele ka fara i yɛrɛ kan wa maa donna fala ye a bɛɛ lajɛlen tun bɛ wari ci ni Orange Money ye LGN maaw ma su ani tile don o don maa kura bɛ fara a kan a nana ye k'a fɔ sa min ye LGN ye n'i donna fala ye olu b'a f'i ɲɛna ko i ta ye 1,800 ye o bɛ se ka taa wolo n'i ye 1,800 n'o fala ye o bɛ taa wolo sefa wari 20,000 na maaw sɔmin'o la bɛɛ y'i teri wele k'i limana wele ni ne donna ne b'a fɔ n ko fala ye nin ko in ka di ne donnen filɛ nin dɔgɔkun 2 kɔrɔ ne ye 1,800 don kunasini ko u ye n wele n dar'u ka woni na ka taa n ka 20,000 cɛ nka o b'a sɔrɔ fala ye e fana ye maa caman ladon o nana kɛ senna sa ka kɛ dayimu kayimu maaw bɛ don cogo u bɛ don ten denmisɛnninw y'u somaw don maaw y'u limanaw don ka na ko in sigi sen kan k'a baara to senna sa LGN ale fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan fala ye k'a yira sa WhatsApp groupe 27 k'o sigi a kelen kelen kɔnɔna na min ye maa 9,000 o b'o kɔnɔ don o don kuma de bɛ fɔ aw ye maa 2 fɛ olu bɛ baara kɛcogo fɔ aw ye maa minnu dɔnnen tɛ u bɔyɔrɔ dɔnnen tɛ telefɔni nimero min b'u bolo o dɔnnen tɛ u yɛrɛ ka bugunatigɛ sɛbɛn dɔnnen tɛ yamaruya foyi t'u bolo min kɛlen don k'u sigi Mali la ka nin baara in kɛ wa fana u b'i bila baara la min ye groupe WhatsApp sanfɛ k'a daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka taa se min ye kanɲɛ 17 ma don o don ntɛnɛn t'o la min ye kari t'o la sɛgɛnnafiɲɛbɔ t'o la don o don i n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ wa i bɛ maaw fana ɲini soft ko sa ko nin ko in de nana to senna fo mɛ kalo san 2025 maa minnu b'a ka fala ye olu de wulila sa k'olu bɛ taa maa ninnu yɛrɛ ɲini koyi u jabala yɔrɔ jumɛn ye u sigiyɔrɔ yɔrɔ jumɛnw ye u ma o ye o kɔfɛ tuguni
u ye groupe WhatsApp minnu sigili daminɛ maaw ye kuma caman daminɛ o sanfɛ an ka wari bi sara wa a ti sara de ni e ka kuma cayara dɔ u b'i sigi ka bɔ groupe WhatsApp ka fala ye application min fana dira maaw ma u y'a ci k'a da tulu la k'a da jaba la u ma se ka don a kɔnɔ tuguni novembre kalo tile 5 min ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana jɔ maaw bɛ taara fɛn fɛn taara wari don maa maa y'i ka limana don olu si ma se ka foyi sɔrɔ u ye sɛbɛnni min kɛ ka bila u ɲɛ ko ka kɛ ni BCEAO ani UEMOA o ka laɲiniw ye wari yɛlɛmali ni wari bamayɛlɛmali hukumu kɔnɔna na k'olu tɛna se ka baara kɛ ko nka n'i b'a fɛ i ka kurakuraya fala ye i ka sɔrɔ min bɛ olu bolo o tilancɛ kɛmɛ sara la 50 i bɛ jɛ o kɔ ka na ni maa kura ye u bɛ sɔrɔ k'i ka sɔrɔ min bɛ yen k'o bɔ ka d'i ma fala ye dɔw y'o kɛ tuguni koyi o sɔrɔ in i ye min fara a kan ani nana ni maa min ye ani i ka min tun bɛ yen u ye 5 don fiɲɛ na n'a bɛɛ ye CFA wari miliyari 50 u y'o de ngalamuti bi bi na maa minnu bɛ groupe WhatsApp ka fala ye olu yɛrɛ ye maa bɛɛ gɛn ka jigin koyi maaw gɛnnen ka jigin pewu u bɛ k'u tigiw ɲini u tɛ k'u ye kuma in gɛlɛma yɔrɔ ye min ye Soft ka fɔla fala ye CFA wari miliyari 50 de ngalamunen filɛ nin ye bɔlɔlɔ sanfɛ an ka denmisɛnninlakaw kun wa min ye ko in ye a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen tuma min ko maa si ma sɔn ka taa n'a ko ye bɔgɔ jeninen ka han an maloyalen don fala ye n'i taara ni nin ye dagabana adama fɛ i si de bɛɛ i bɛ bɔ nin na yɔrɔ o yɔrɔ e yɛrɛ bɛ ɲinɛ ko wa ko dɔw ta ye u sirannen don u tɛ fɛ ka plainte don dɔw ta u maloyalen don dɔw fana ye mɔgɔ caman cɛ ka don nin ko in na fala ye u yɛrɛ t'a dɔn u b'a ko kɛ cogo min nin de bɛ Bamakɔ kɔnɔ tile 2 in na n'a wariko kuma a tɛ se ka taa kiiri la maa minnu joginn'o la u tɛ se ka taa kiiri la fala ye o fana kɛrɛfɛ tuguni bɔlɔlɔ sira kan hali bi hakilijagabɔ fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko intelligence artificielle miiriyaw don u bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi k'olu fana donnen don mun na u b'i wele ni telefɔni ye fala ye nimero tɛ telefɔni min na n'u ye wele i ti maa kumakan mɛn e b'a fɔ ko allo jɔnni don u b'o ta caw n'u y'o ta u bɛ t'o labɛn k'o sigi sen kan e kumakan kɛcogo n'a tacogo sɔrɔlen u bolo u bɛ t'o labɛn k'o kɛ fɛnw ye k'o ci i limana dɔw ma k'a ɲini olu fɛ sa k'a fɔ k'i banabagatɔ walima i joginnen i bɛ tancogo la i dalen filɛ nin ye ka musakaw bɔ maaw kun bi na an k'an kɔlɔsi minɛn minnu b'an bolo an bɛ ka baara min kɛ ni minɛn minnu ye bi an ka hakili to an yɛrɛ la denmisɛnninlakaw a y'aw janto aw yɛrɛ la wari lankolon tɛ sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ fu baara de bɛ kɛ ka wari ɲini aw ɲɛ bɛ minnu sigilen na bi k'u kunkolo bɛ suma na a ye gɛrɛ u la k'u ɲininka u y'u ka nafolo sɔrɔ cogo min a ye kunbɛ ɲininka a y'a ka wari sɔrɔ cogo min Maju Sɛnbara a y'u ɲininka Musadɛki Bali a y'a ɲininka a fa tun bɛ baara kɛ cogo di Bamakɔ kɔnɔna na Suguba kɔnɔna na a ye mun ni mun kɛ pour que u ka se ka bi ma fala u ka gɛrɛ waritigiw la Seydou Nantunme ninnu u k'u ɲininka u y'u ka wari sɔrɔ cogo di a tɛ sɔrɔ suko ni dugusajɛ tɛ dɛ don jan baara de don ka n ta kɛ n tɛ baara kɛ n ka kɛku n fɛɛrɛ ka bon n bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i janto i yɛrɛ la n balimakɛ i janto i yɛrɛ la n balimamuso i janto i yɛrɛ la an denw an musow aw bɛ fɛn caman dogo aw somɔgɔw la a y'aw kɔlɔsi nin waati in na aw dɔrɔn tɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin miliyari 50 de cɛlen filɛ nin ka bɔ jamana kɔnɔ fala ye k'a daminɛ mai kalo ka na se novembre kalo tile 5 ma u taara n'a ye u yɔrɔ ma dɔn u tigi ma dɔn u tarasi ma dɔn maa si tɛ se k'a kuma fɔ minnu fana degunnen don a ko la olu tɛ ka se ka foyi fɔ nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di an ka denmisɛnninw ma ani minnu kɛlen don ka bɔlɔlɔ kɛ u sigiyɔrɔ ye k'u k'u